Ablaye Traoré de Kolokani m'a fo ni clé. Kolo ko bashi tila. Maman ko ni clé ko ni clé côté de ko an clé nyamo ye sigi nyamo ya na ani teriyala ani hadama yala ni badaya ya nga clé nyamo ye ode ani clé bamanagan. Wa koro re de Ablaye. Wa côté bamano côté. Ko na am yama ani clé ko an clé nyamo ye. Afoko yode. Ah. Sabula clé. Divité. Aha. Ko nyebi nyona nyebe fen chamana. Nam. Koro ye ko ka ke jelinya kan. Nam. Ma ko clé nyonye. Aha. Koro bela jilewi. Aywa. Ko nyana ni sufana ko sigi nyona an kan nyamo sutura. Ko suye sutura o de ko ba fo ani suye dibi. Ko sisa ko clé divité. Donc suye dibi sigi nyona la ko an kan nyamo sutura fana. An manga nyongon lebi tumabe. O tiɲɛ Ablaye. Namu. Kuma in hakilila n'i ye a kuma e mun fɔ tan. O ye a ɲɛfɔcogo bɛɛ de. Namu. Su ye de bɛ y'a fɔ ten. Maaw ɲɛ ti fɛn caman na. Namu. I ti yeli kɛ yɔrɔ jan. Namu. Ni yeli t'i bolo. Ko caman bɛ se kɛ k'a sɔrɔ jama bɛ bɔ a kalama. O de kama fɔ ko ani su. Su cogoya yɛrɛ kama. Ɲɛfɔcogo min fana b'u la o ye sutura de ye. Namu. Maaw kan ka ɲɔgɔn sutura sigi la. Namu. Diɲɛ kɔnɔ. Ɲɔgɔn lebu. O man ɲi o tɛ an taabolo ye. Ayiwa. O de kama a fɔ ko i ni su. K'a kɔrɔ ye ni lahala ninnu ye. Hakili la a fana jateminɛna ni hakili ye kosɛbɛ. Namu. Ayiwa an b'a kuncɛ ni mun ye ko fɛn bɛɛ bi a den wele ko kuma b'a ba wele cɛkɔrɔba dɔ kuma ko non ko kuma ye den fila de ye den fila de bɛ kuma bolo ko nkalon ani tiɲɛ ko de ye kuma den ye a bɛ se a fana ma nkalon tigɛ Ablaye n'i ye kuma fɔra tiɲɛ b'a la wala nkalon b'a la ko den fila de bɛ kuma bolo ko den fila ye jumɛn ye ko tiɲɛ ani nkalon o de ye kuma den ye a fana ma fili a n'a ka tiɲɛ don Alahu akibaru sabula ni kuma fɔra tiɲɛ b'a la ni kuma in tɛ tiɲɛ ye nkalon de don a tɛ furancɛ la o ni ye tiɲɛ ye wala nkalon de don ni kuma kɔni fɔra o de don ni kuma in fana fɔra a b'a ba wolo o fana kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i ye kuma fɔ sisan a bɛ se ɲɛfɔcogo caman bɛ se sɔrɔ a la a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ se wolo wale dɔ la wale min yɛrɛ e m'a lawuli mun kama kuma dɔ misali a bɛ tiɲɛ so bi ATT Amadu Tumani Ture don min na ko dɔ gannen ko bɛɛ b'i ba bolo n'i dun b'i ba bolo i b'i bolo ɲuman na e y'a ɲɛfɔ cogo min na ten e y'a faamu cogo min na ten jamanaden fanba ma faamu ten a don kuma in wolola fɛn min na ni minnu hakili b'a la olu b'a dɔn mais bamananw ko ni faamaw ko bɛɛ b'i ba bolo o ko de ko tiɲɛna fɛrɛ tɛ n bolo a y'aw débrouiller yɛrɛ ko o de tuma mɔgɔw ko a man ɲi wala a ko kɛra mankan de ye ka da o hakili ko a ko a fɔbaga b'a fɔ ko kuma bɛ n'i fɔbaga a fɔ yɔrɔ n'a fɔ waati ko mɔgɔ mun y'a fɔ o t'a fɔbaga ye a m'a fɔ a fɔ waati la fana ni ɲɛma m'a dar'i la mɔgɔ bɛ ɲɛ i ye u digi i ye n'i yɛrɛ ko bɛɛ b'i ba bolo o ko de dɛsɛra n'aw bɛ se mun na o y'o kɛ kuma m'a ba wolo Ablaye a kuma y'a ba wolo donc o de kama n k'i ma ko cɛkɔrɔba ye min fɔ a fana n'a ka tiɲɛ don nka minnu fana ko kuma b'a ba wolo olu fana ma nkalon tigɛ sabula fila bɛɛ bɛ sɔrɔ kuma la an ka ɲanto kuma la wala janto kan ka kɛ kuma la Ablaye sabula kuma ka gɛlɛn a kuma gɛlɛn dɛ parce que bamananw ko kuma mun d'i ɲɛ a ko n fɔ cogo a ko mun d'i cɛ a ko n fɔ cogo kuma yɛrɛ ko jumɛn o ye jaabi ta an b'o misali de ta sisan mun ye kuma kɛ kuma jugu ye n'o tɛ a fɔ cogo bɛɛ b'i ba bolo kuma jugu tɛ o kuma jugu tɛ nka a fɔ cogo a fɔba a n'a fɔ yɔrɔ a n'a fɔ waati de kɛra gɛlɛya ye ko kuma ye ko mun de man di ye ko n'i y'i da dɔ la a ka masara i la ni fɔra i ye fana min faamu fana man ɲi k'o fila man d'ale ye o ye tiɲɛ ye sabula ni kuma fɔra i ye i m'a faamu o ye gɛlɛya ye i kan ka min sɔrɔ kuma la i tɛn'o sɔrɔ wa ni i fana y'i da don kuma la kuma min ma sara i la i man ka don kuma min na o laban ye maloya ye Ablaye a kuma ko fila de man d'a ye o fana ye tiɲɛ ye n fɔra mun ma a ma faamu ma mun ma ɲininka na kan fɔ o ye man d'a ye kuma yɛrɛ ko ten o ye tiɲɛ ye Ablaye bisimila i yɛlɛ mun na fana Andre kuma ka gɛlɛn Ablaye kuma ka gɛlɛn dɛ kuma ma nɔgɔ o de kama an minnu ka baara ye kuma ye
so an bɛ to k'a fɔ ni fili yera kuma la maaw ka hakɛ to. Na fili b'i ye o. Voilà. Parce que ko fɛn bɛɛ jaka bɛ bɔ ko kuma jaka ye fili de. Voilà. Voilà. Maaw ka hakɛ to an bɛ to k'o fɔ kuma bɛɛ. Siga t'o la. Sabula kuma ma nɔgɔn. A ka gɛlɛn. Siga t'o la. N'a fɔra bɛɛ b'a faamu i ka faamu cogo la. O de bɛ na ni kuma yɛrɛ fana gɛlɛya ye. Mais fili bɛ tugu fili fana bɛ de an k'o fɔ k'a fana fasiya de. Bamanan ko tɛ ko tugu bɛɛ ye fili tugu bɛɛ. Tugu fili bɛ yen filɛ o ye tiɲɛ ye. Maa b'a lawula kama kuma dɔw la i yɛrɛ filiŋaya na. Voilà. K'a sɔrɔ ni i b'a kalama. I b'a kalama. Min ye tiɲɛ ye. Voilà. O fana bɛ yen. Bien. Olu ye lawuli kama waasa ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sabati. Maa ti laɲini min dɔn ni a kɛbaa yɛrɛ tɛ. Siga t'o la. Ala k'an kisi o la. Amina. Bamanan de bisimila. Ablaye bi alamisa ye. I ko ten. Afrili kalo tile fɔlɔ don. San 2021. Naamu. Fasiriba kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye. Naamu. Ka o ɲɛfɔ maaw ye waasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la. An b'a ta ni le combat u b'a fɔ kɛlɛ bɛ don bamanankan na. E jɔ yanni ka ɲinɛ hali tɛna ko n k'a f'i ye sura. Altine. Altina miiri. Madame le maire. Awɔ. Ko nin tɛ poisson d'avril ye dɛ. Ko kalo kelen de viɲɛ tɛ talaw ma tuguni. Ayiwa. Ko mɔgɔ ta viɲɛ tɛ ta. D'accord. Prolongation jusqu'au 30 avril. Awɔ. A faamu na. Ani a décentralisé len don. O kɔni. Ko n nana sɔgɔ ne la ko n k'a f'i ye. Tubarikala. Ni ma fili commune 2, commune 4 ani commune 6 ani mairie ba. Voilà. O m'o dɔn. Perception na. Awɔ. A mais a fɔ n tɛ n ka viɲɛ dɔn ka poche la ka ban. I ka viɲɛ bɛ ka poche. Oui. Ne yɛrɛ ka viɲɛ tɛ bɛ n bolo. Bakisi dɔ bɛ suli sara k'a to fɔ ni waati tɛmɛna kosɛbɛ. Bɔtɔ bakisi k'a teliya ka taa. Bisimila. E ka viɲɛ tɛ bolo ne yɛrɛ ka viɲɛ tɛ b'an bolo. Donc kuma banna. Kuma ma ban. A banna. Ni Bakari ma taa. N'a ni polisiw kɛra ɲɔgɔn na sira la. A b'a fɔ tile du Bakari. Tuma dɔw t'a ɲɛnabɔ. Ayiwa d'accord. Ayiwa. Naam. Le combat u b'a fɔ kɛlɛ bɛ don. Ale y'a sɛmɛntiya. Naam. K'a fɔ ko waleya min kɛra Bunti ni a kuma ciyalen don halisa. Naam. Kaba waati fo ka se sisan ma. Ko Asimi min ka baara ɲɛsinnen don lakanako ni jamana lafasali ma. Ko ale de kan ka bɔ sisan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye waasa faamuyali ka se ka sɔrɔ ko in na. Ka mun fɔ tuguni. A ka kuma kɛ. A k'a fɔ maaw ye ko nin de don kɛ. Ayiwa tubarikala. Ko ale de kan ka jalatigɛ sisan. Bɛlɛ kuma mɛn tigi da la. A faamu na. O wele ko ye ko ONU ye dantigɛli sɛbɛn min kɛ. Barikani Faransi kɛlɛbolo mɛ wele ko Barikani. Ko lahala dɔw kan Bunti. Ko Faransi ye finitigiw ka ɲɛmaaba bi makɔnɔ don Bamako. Waasa ka se ka tasuma faga. Sabula ko ɲɔgɔn faamuya baliya barika bonnen don a ko la kosɛbɛ. Cour pénale internationale n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen to a la kiiribulonba ye. Ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ale ni Charles Blé Goudé ko u kɛra u yɛrɛ ma hɔrɔn ye Ablandane. O kaɲi n'i kɛra yɛrɛ kun sɔrɔ ma sɔn o de ye sɔrɔ cɛ la. Kosɛbɛ. L'indépendant kɛn yɛrɛ voilà an b'a fɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ est-ce que an b'a sira kan. Bon ɲininiw bɛ sen na ni wulikajɔw. Dɔw yɛrɛ ye kalata minnu b'a la ka nalen. Société civile maaw cɛla tɔn min bɛ wele ko consortium. O kɔni a jira kununko kunnafonidilaw ka barolasigi dɔ senfɛ. Docteur Ibrahima Sango. Ko kalataw n'u kɔni kɛra ni taabolo kɔrɔ ye. Ko siga tɛ min na ko coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ Mali kɔnɔ. Ala k'an kisi. Wale ko yɛlɛmaba minnu kan ka don jamana maracogo ni politiko taabolo la. Réforme politique institutionnelle. Ko a sentanya ko ba dɔ kɛra ka taa baara ninnu lawaleyali sira kan sabula ko kulu min kan ka baaraw ɲɛminɛ. Ni o ye comité d'orientation stratégique. Maa 50 jate olu sugandira ka bila kɔnɔ. Ko Badaw ale ye tɛgɛnɔbila kɛ lawaleyali sariya la kununko. O ma bɛ sa ka jira k'a fɔ ko sisan ale ka tɔnsigi min kɛra ka ni y'a bɔ ko 2nan ye Bamako. Ko jateminɛw kɛra k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ olu ma bɔ u nɔ la Ablandane. Coronavirus boloci siratigɛ la a yira k'a fɔ ko laɲini ye min ye Mali kɔnɔ o de ka se ka maa 153 ka olu bolo ci dɔgɔkun nata ninnu kɔnɔ Bamako yan nɔ. I tɛ boloci wa? Ayi maa minnu fɔra ko a bɛ daminɛ olu la ne t'o la o. T'o la e t'o la. N tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ne si tɛ san 60 bɔ. Wa bana minnu fana bɛ ko fɔ ko olu bɛ se ka ko gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ olu banaw tɛ na. Kɔmi i bɛ kunnafoni di la i bɛ don a ko dɔ yɛrɛ ka ca o kan ka fana vacciner. O kɔni ye tiɲɛ. Voilà fo kun dɔw ye. U kan ka minisiri kan ka. U ye fɛn fɛn fɔ aw dɔw bɛɛ kan. O ye tiɲɛ. Voilà.
an bɛ don dɔgɔtɔrɔw kan an bɛ don maakɔrɔbaw kan an bɛ don sifinw kan bana bɛ minnu yɛrɛ fana na n'o ye tension ni diabète ni fɛn ninnu ye olu fana bɛ mɔgɔ min na an bɛ don olu kan hakili la Marakaci Dawu ale k'a ɲɛfɔ minisiri ye ka ɲɛ kunnafonidilaw kan ka se n'o atako fɔlɔ in na a faamuna information ɲuman b'a la wa a yira k'a fɔ ko bɛnkan min tɛmɛna jamana ɲɛmaw ni donsow cɛ Farabugu ni a si ka fɔ ɲɛ minɛna Haut Conseil islamique mɔgɔw fɛ a ko kuma cayalen don ko gɛlɛyaw bɛ bɛnkan ko in na kosɛbɛ gɛlɛya dan don gɛlɛya dan don bɛn jɛgɛlen dan don faso ma ani faso ɲɛmaaw ma sigatɔ la info matin maaw kɛlen don ka o ɲɛfɔ Ablaye o de ko sa lakanabaliya siratigɛ la o ko marché kalo in kɔni fagali barika bonyana kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ani fana ko bunti o ko finitigiw kɔni ye ka ɲɛmɔgɔyaso ale y'a sɛmɛntiya ka nɔgɔ bɔ a la pewu ko bi ma kɛ maa si kan ko faga bunti ko jɛkulu marifa ko bamaciw de fagara yen nɔ kalata yɛlɛmaba minnu kan ka kalata ko ni jamana yɛrɛ maracogo siratigɛ la ko consortium de la société des organisations de la société civile fasodenw cɔla tɔn minnu faralen don ɲɔgɔn kan olu kɔni ye lasɔmini kɛ k'a fɔ janto ka kɛ ko dɔw la Ablaye tubarikala l'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na k'olu bɛ wele ko comité CVGR vérité réconciliation justice o ko ka audience ba min kan ka kɛ ni jamanadenw wele a ko kɛnɛ kan audience publique siɲɛ sabanan o ko maa 14 kan ka u ka seerew kɛ sibiri nata in o bɔlen ko faransi minisiri makɔnɔlen don Bamako yan nɔ k'a bɛna waati min na o y'a sɔrɔ ni kumaw kɔni ciyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ coronavirus boloci siratigɛ la ko minisiri ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale boloci fɔlɔ kɛra ale la Ablaye Andani min bɛ tali kɛ Mali finitigiw kɔni ye siganama 5 jate ani ka moto 4 jate minɛ Sikaso mara kɔnɔna na sika kelen dɔ la k'a fɔ maa minnu ye bamaciya wale kɛbaw ye Ablaye Ala ka kisi u tɔɔrɔ ma amina Les Échos welewele ale ye mun sɛbɛn bi ale y'a jira k'a fɔ ko kuluba ɲinini boliw la sanba 2022 nata in ko yala an ka politiki maa ninnu labɛnnen don ka se ka jamana in mara wa ani fanga t'i la ka yɛlɛ kuluba kɔnɔ a ma nɔgɔ yɔrɔ kuma ka ca o wale ko sa ko wari min bɛ di polisiw ma sira kan wari bɛ d'u ma n'u ye file fiyɛla sa wari min bɛ di ko k'a sɔrɔ sɛbɛn ma k'a la o y'olu ta ye ko yala ko yuruku de don wa wala fasodenw yɛrɛ fana b'a la ka polisiw dɛmɛ nin ko in na de bɛnkan don ayiwa fiɲɛtigiw siratigɛ la ko Viati kɔni b'a la ka feere Bamako commune 2 commune 4 ani commune 6 kɔnɔna na ka kɛ Les Échos mɔgɔw ka ɲɛfɔliw ye ko Bamako mairie mɔgɔw ye a ko décentraliser Ablaye Andani ka nɔgɔya mɔgɔw bolo mais o bɛɛ mairie ba dara la hawle jama de bɛ jama bɛ tiɲɛna Bamako fana mototigi ka ca wuli tiɲɛli da ye dɛ moto yɛrɛ ka ca n'a yɛrɛ Bamako ayiwa parce que dugu o dugu moto 5 moto 4 b'a dɔw la moto ka ca dɛ kunnafoni dɔw y'a jira mais o bɛ san 1 bɔ est ce que moto yɛrɛ ma ca ni mobili ye moto 700 kun bɛ Bamako waati dɔ la a kuma banna o moto o dun ka ca o bɛ nin ka san 2 bɔ sa ayiwa sisan a bɛ 5 bɔ ayiwa depuis Jakarta nana a moto kɔni kɛra a kɔni cayara ayiwa a cayara yɛrɛ ka fara moto taxi fara ka kala an ka taa don ayiwa ko jalakɔrɔji kaw olu y'a wajibiya k'a fɔ ko u ka sira baara ka segin ka daminɛ n'o tɛ ko gɔngɔn ni dekun b'a la k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ ni bɔ jalakɔrɔji i b'i ka fini siri mana bila de la i bɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i dɔn dugu kɔnɔ i bɛ kɔn ka falen ne de fɔ ye minnu sigilen don yen nɔ ne don olu kɔni ko don n'u bɛna dugu kɔnɔ minnu bɛ sira da la olu kɔni yɛrɛ kɔni n bilen don sigatɔ la jalakɔrɔji sira la k'i kisi o tɔɔrɔ ma Soleil de tile ni tile dan ye dɛ a jirala k'a fɔ ko mun ne b'i yɛlɛ ko wala ko tile dan don dɔgɔkun tile o tɛ tile dan ye o ye tile dan
Mamunu ne unyanga taraka sauke kele samba flan tane fla ko sifa wore milliard kili ani million kema wolon flan ni bilon flan duru ko latkara ka fa ko be keso ko na duma wasa ko nyaji che ko fagali ba mun kara e bunti ko minisuma ko ni a sementia ka fo no tala fiu ko bingara ko ko do kanka olu faga gawo ko fere ni de fere jon kanga ke wasa ka sigala dala yoro banu lakana gawo ko fi no ni ngane fona tombe o stratke line no fatu ben suda ko alega tama ko ko nana ba ko ya no ko ani anka shara ko ministry ni o ye nyoni ka hakilla falen do ke politique nationale du jar la wala stratke la ko gela do ba ko la janto kanga ke mununa note ko lu bi seke so bi ninga ala wala ligele ko sube ablandan le républicain en bas dala kenya no ala sementia ka foko coronavirus bana korodo bu ana ko sube anga critique ro kwa sabula ko ka critique chuku chama falena ka sabuke coronavirus wa hale mamun kanga ka so wonda ko loshi katane ka so ujandu ka sula deuna ko afna de ko chama la se olu ma ni ka falen chama do ka barake chula ablandan société civile tono kulu kone ya wajibi ka fo ko jamana nyama ka barabulu da kerenga ndo yirawla mun ko kuma kono no buna nyafo ka fo kala tawbi ke ni watina ko numo ke ko famel masoro akula fulabla so madana kuna foni tini kumado yini aywa ni kuna folte da mbo mene ka blanku bamanandre ko nogo ba fe kam ta sisa andula ka ta fo du ken mana kana ken mana noko jogure nogo yerege nyama yofo bon ko ya nyama ba fe ke nyama amolo folo anga dula nanga to da ni bamako la fendo tumbi ke wodi ke sisa ojuma mumbe ke sisa ni to dugu jera muso de bibili ka du konna fura ka du kofra ka du dafra ka ke nyama na ka di muso mani mo ka tabla nyama boyoro bebi ke kare fara ka ay ka kare fara ni nani ba so kare jelendo du jelendo après ubi finyata ka koka a fajila ka bladara ka jiflen kala mo to meto ba mi ma shita chen ma ti jisegala mata no o tumbi ke ya no fana ni mo fana willa bonya tumbe ba ni soma man soma nkoron soma wala bi ke biya atigero chamane yoro fura yero wona dabdara piwo ibi mo mu yika ka kare ko na fura biable o ko do ko ne sira uti songa jibo sira kare kuna ka foko ni fona fien sira dala blay ne ibi fama ka ye tiana ibi fama ka ye eta asifuka te ngamba fuka me fama ka ye voilà donc ole anga lade ayo bla wala ko nyama ba fe ka tana ayi bebi dala fura muma fura la ke misale donc ale malo donc ni te bana kare bebi je e nambe anga dala fura kare dige nambe anga jino ko takata bo est-ce que kare wi nyigi bon ole anje sisa nyama re bi chesa ka ke fose de kono fose no grene no dore tew bo nyama de bo kono donc ya anga lada ayobla donc lada do be fanga sego ma pour que maraka se kanya duga je sanya kana ni wote sanya se kanya sisa yere muso bi nyama aba frodron babla dala ka tlal dala ka fini ka frane fo ke nyama to o nyama to ga dala o suso re to bola voilà donc mba fi ko don do fo yebi donc ko yele man jati bena kaka ko labla sigi konnana feno be no nay ni yolu beblo lu bete démocratie ni yere sabo ko yi voilà olu do anga nyama yere nyale glone no lu de la sikatola anga nga janto lu la no kara sigi be no ga an yere bulam kisi gela chamama ya fam itrawre jiti